De ah, n ko situlu dun tɛ kɛ tigatulu de, n k'a bɛɛ bɛ bɔ jamana kɔfɛ. Bon, Seydou wulila, il a même pleuré, il a fait des larmes, k'ale 14 millions investi usine na, ale ka situlu tɛ bɔ, ale b'a feere Mali la. A ye kuma caman. Bon, ne kumana komi ka mɔgɔ ka fɛn saboter cogo sugu la, mɔgɔ t'a faamu. Ne Donc olu ani ministre de tun bɛ réunion na quoi? Ani ministre. Aw bɛɛ ni ministre tun bɛ ɲɔgɔn An ye? Bɛɛ ni ministre ani quatre, avec les quatre filières. Ne ko bon, i ka tulu, i y'a feere yan ko mun na, ne b'a dɔn, mais ne tɛ dɔw domaine kɔnɔ parce qu'on est tous des professionnels. Bon, ne kɔni kumana, ne ko tulu in, ministre ko bon, n'a ka d'an ye, a man d'an ye, da kɔni tugura wa, minɛn bɛ di Seydou de ma. O don de ne ka vidéo in kɛ. Mun na? N ko Seydou ma, n k'a t'a sɔrɔ. E ko di? N k'a tɛ minɛn sɔrɔ, t'a sɔrɔ, u tɛna se ka bila n kan ka n ka minɛn bɔsi a la. Donc ministre taara prix sigi ani DNCC. U ye tiga, u ye bɛnɛ sigi 60, 120, u ye tiga sigi 70, 60, ka sikolo sigi 70, ka soja sigi 50. Ah bon, ne ko n tɛ minɛn sɔrɔ. Bon, kɔfɛ, i b'a dɔn mɔgɔw tɛ kelen. O don tɔgɔ la, u bɛ kuma don min, stock ba ba de tun bɛ ne bolo, ne m'a di. Bon, mɔgɔ dɔw y'a di Malisi ma. Malisi y'a daminɛ ka sa 70, Malisi y'a daminɛ ka sa 80. An b'o la, Malisi ka conteneur 8 nana ye frontière la situlu la. Bon, ne kumana, u y'a minɛ. Tulu kɔni, a ye mun kɛ, a bɛ kalo kelen bɔ. A ma fɔ ko fɛnw tɛ bɔ, mais o n'a bɛɛ, conteneur sera ka taa A yɛrɛ sɔrɔ. Yɛrɛ, a taara yɛrɛ sɔrɔ yen. A photo ni fɛnw bɛ n bolo. Bon, u ye un mois kɛ, o y'a négocier cogo min, ne kɔni t'a dɔn. Ale nana ye ko sésame ni a gɛlɛyara. An k'u ma bɔ sisan, urgence kelen bɛ yen, sésame, u ka sésame bila. Sésame tɛ se ka kɛ tulu ye, a tulu tɛ se ka dun. Bon, an ne ye mɔgɔw bila ka taa Seydou fɛ. A y'a yira k'a fɔ ale yɛrɛ tɛ bɛnɛ fɛ. A ye mun fɔ, témoin bɛ n na, k'u ye bɛnɛ imposer a kun de, sinon ale tɛ bɛnɛ fɛ. Bon, an ko n'i tɛ bɛnɛ fɛ, i bɛ joli ta? A ko k'ale sisan ale bɛ 2000 tonnes de ta. Donc a nana gɛlɛya, da ka yɛlɛ pour que an ka se ka baara kɛ joona. Donc ne ye exportateur baba caman choisi k'u wele, i bɛ se k'u ɲininka, u bɛɛ bɛ se que je te parle, parle avec témoin. N'i bɛ témoin fɛ fana, n b'a yir'i la. Bon, comme a gɛlɛyara tan, a y'a lajɛ, an ka 2 millions, 2 millions perdu, an ka 2000 tonnes fara ɲɔgɔn kan ka taa di Seydou ma pour que da ka yɛlɛ, paysan fana ka se ka sésame bila ka na, parce que sésame, ale ye 3 mois de, novembre, décembre, janvier. N'o tɛmɛna, sésame tɛ san. An ka partenaire bɛɛ bɛ taa, mais ni partenaire, parce que quota quota de don. N bɛ nin san Mali la, n bɛ nin san Burkina, n bɛ nin san tan. Bon, an y'o fɔ, an taara chaque, parce que chaque mercredi, chaque jeudi, an kun bɛ taa réunion kɛ ni ministre ye, mais DNCC de tun b'a fɛ. Donc interprofession président y'a yira k'a fɔ anw t'a di, an t'a di, ale de b'a di. An ko n'i t'a di, c'est pas problème. Donc a dɛsɛra ka 2000 tonnes sɔrɔ k'a di Seydou ma. Bon, kɔfɛ, u nana yira k'a fɔ 2000 tonnes dɔ bɛ yen, u y'a minɛ dɔ bolo, n b'a dɔn, chinois dɔw de bolo, u b'a dɔn, u y'o saisi k'u bɛ t'o di Seydou ma, baara bɛ continuer, u bɛna dayɛlɛ. Bon. Jɔn, jɔn y'o kɛ? DCC de côté, directeur national de concurrence. D'accord, c'est eux qui ont